aw bena ɲɛnajɛ duman min lajɛ Mali kunnafoni tele Jabaranin kan a sababuya ye Larabi ye. Alhamdulillah. Hey. Muluku Sulumana ke sibi jismana ka an kanu an ka kuɲu fɛ n'o y'an den an dɔgɔli a nisɔndiya ma ka ira sibi donso ila ka fɔ ko mana ɲala i kan ni ala y'o ɲuman se an ma yan an b'a lɔ fɔlɔ donsoba in bɛɛ an b'an dan tigɛ kosɛbɛ o tuma an b'a ɲini dugukolo belebele fɛ n'o ye Daba Kɔnɛ a bɛ yan Kɔnɛ Dara Sangalanka Daba Kɔnɛ a bɛ yan ka wolo a fala kana se a yɛrɛ ma Alahu Taala y'a bɛɛ dan kɛkɛya dɔ minɛ a bɛɛ do k'a dan sɔgɔ o daba bɛ yan Seba ni Mamadu Kamara o fana bɛ yan a yi bɛɛ ka kuma bɛ kuma nin kɔnɔ ka kuma tɛ Jibiri Konte ma ne fana bɔla Badugu Jeliba i dan sɔgɔ kana solo ka kɛnɛ dɔ a yi na kanu min don yan an bɛɛ lajɛlen kɛ diɲɛ kɛ do kanu kelen pewu do kosɛbɛ o tuma an b'a ɲini Daba fɛ fɔlɔ yanni ka to kɛ kuma tɔ lase Daba kana dakuruɲɛ fila min y'a fɛ a ko yira na ko yira balo na ayiwa jama nabaga bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ ni sɛ i dan sɔgɔ ka bɛɛ ni su jama ye foli mɛn donsoba y'a kuma y'a da an da nɛgɛ n'a kɔ barikala ayiwa nin ye donso tolo min di bi nin tɛ Simonasi kɛnɛri kosɛbɛ nin tɛ bɔlɔbɔtolon kɛnɛri nin ye ala n'a dɛɲɔgɔnya don an ni fɔlikɛla tɛ kosɛbɛ ale le ko o sewa kɔnɔ ma k'an ka lon dɔ ɲini k'a bɛna donso denmisɛnnin na tulonkɛ k'a dan sɔgɔ an b'o le kɛnɛ kan o le dugu bilalen n'o ye bi ye kosɛbɛ o de ye ala sago nabaga bɛɛ lajɛlen sago i kɔnɛ donsoba y'a kan ya de an nalen tulonkɛ de la kosɛbɛ mɔgɔ t'a fɔ k'i tɛ sɔbɛ ka jula sɔbɛ min kun tolon kan mɔgɔ bɛ se k'o kɛ kosɛbɛ o ko an ye tulonkɛ bara dɔ de bara ka kan kɛ ni muso bɛɛ dɔ ka bɔ k'i dɔn kosɛbɛ a ye tɛgɛrɛ fo la an balakaw tulonkɛ ya de ko tɛ mɔgɔ si sɔrɔ yan bi fo ni min yɛrɛ y'o laɲini kosɛbɛ an bɛ tulonkɛ de la o de ala sɔgɔ i sago i dan sɔgɔ donsoba in na min don jelikɛ dasa o bɛ se k'o la ne ta nin kan komi ayiwa kuma man di da kelen don ala sɔgɔ i bonya ne ye tiɲɛ ye an kɔni an tɛ kɛlɛkɛla fɛ an tɛ son fɛ kosɛbɛ an tɛ kakala fɛ o ye k'i jija ko a kɛrɛnkɛrɛn fɛ i ka nin bara ten kosɛbɛ an bɛɛ lajɛlen dugure le de an ye ɲɔgɔn lɔ a dan sɔgɔ n'i ye kokoro sugu dɔ kɛ nin bara dɔ yan bi i tigɛlen dɔ dɔn mɛ n'an bɛɛ d'an bolo la de ka ko ɲini o bɛ kɛ dɛ ne ye tiɲɛ ye o tuma la i ka yan to yen bi sonyali dɔ kosɛbɛ a ka yan to yen bi kɛlɛ dɔ kosɛbɛ basitigi i ka yan to yen bi k'a fɔ k'i bɛ fɛn kɛ mɔgɔ la o de ala sɔgɔ i sago kosɛbɛ tulon kɛnɛ don o ye ne ka denmisɛnnin kɛnɛ kuma de kanu kɛnɛ don ayiwa k'a bila kumakɛlɛ in yan kosɛbɛ o de ala sɔgɔ i bonya kuma ɲana kojugu tɛgɛrɛ ne ni yɛrɛ k'an lɔ kɛnɛ kelen kan k'i ye an hakili la donso kɛnɛ caman ye ne y'a caman kɔnɔ kosɛbɛ o tuma kɛ foli d'i ma i n'i ka kando a ye bɔ min kɛ yan fɔlɔ ka koɲɔ tulonkɛ kɛ sibi nana la kɛli ka yiri an fɛ kɔ i b'a fɛ ka na bolo k'an fɛ a jɛlen sibi dina ye nka bi an ma ɲɔgɔn a ye ne kuwa an balakaw walahi an falen ɲɔrɔ kosɛbɛ i ma kuma diya dɔw ye jeli da i bɛna kuma diya dɔw ye jeli da i falen yari ne ye tiɲɛ bɔrɔ lankolon tɛ jɔ dusɛnni ni ka kuru ka i ko i ma lɔ wula tuguma bɔ yen ka kuru ka i ko i ma lɔ wula tilaka bɔ yen ka kuru ka i ko i ma lɔ an ye sogo min ye bi hali Simon sogo t'a bɔ kosɛbɛ an bɛ Simon kɛmɛ kɛ an t'a sogo in ta ne ye tiɲɛ ye siga t'o la kɛ sogo de bɛ k'i ɲɛ ka tɔɔrɔ walahi jeliya kuma tɛ kosɛbɛ a ye barika tiɲɛ an y'a lɔ k'a daminɛ kuru ma k'a se bi ma bolomada tagara sibi ma k'ale bi mɔgɔ tɔgɔ yan i y'a fɔnko di bi i b'a sɔrɔ sigilen ye Muluku Sulumana i b'a sigilen ye donsokɛ sigilen ye mɛ bi a sigi bɛ nin de ka dan sɔgɔ tɛnɛmajɛ a nana so kɔnɔ a
fani mana no yele tabikeri e mo ko bali dusu ketrali kuru na bola kilo sa to le proto si kalo atupe ko la maga ibai ni doni ba mo dobi balu broma doni ya wi ko ali galadu mari wo sibia ko ali galadu do do ba barka idan so aparga ifa simolo ka donner temoni ko da ka ida na ko ga ida do so de na bara ko to ya so dra na la kuro wa bia brado ke be dagwe faga ka so ko kende kana la brado do de mai do ke ka ifa so mo ifa kuro kana li don so ya ala ye ke ya min da ka do ifa no ala ya no na ida sembe ya sia fe sondi soli fanati fanani nyagala bolande ite fo fo boro imene mi fa bi bolande kone mbeda ye ka fori ki pade be mama yolu ay ka ti ay ke tika fo Dozo maba dozo doyara
fɔ diya dan ye sɛnɛla nalen a yɛrɛ bolo kɛ sogo boso o du ta kɛra san kelen naji de a koroman k'a yuguyugu k'a tunbu b'a la k'a fɛrɛfɛrɛ k'a bila na rɔ mɛ ni yɛrɛ bolo la boso do a ye dɔ sogo o kɛra satɔrɔ bolo tɔ a bɛ kɔ i da sɔgɔ cɛ tiɲɛ kun tɛ wa i na di min bɔ a nɔ i ma mamadu mankan mɛn fana ye bawuran kɔfila yira la ko dɔw yɛrɛ diɲɛ la diɲɛ ɲɛ la nin ye minɛn kaba de kosɛbɛ daba ko sogoden minnu bɛ yen ko ale karamɔgɔ k'e di sogoden minnu bɛ yen ko k'e n'a tɔmɔ i kɔ o dɔɔnin nin o tɛ n'a fɔra ko a ye n'a ban ne bɛ se k'a fɔ k'a ye n'a ne de kan parce que a ye fɛn si ka kɔrɔ an ta de ko y'a tɛmɛ tuguni a ye jɔ sɔgɔli ko a y'a o ma a ye hakɛ to han kɔrɔ kuma tɛ ban kelen ni gɛnna donsoba ko donso tulonkɛ kan fɔla ye tulonkɛ 300 kɛ jisumana donso ye k'a ye kulonkɛfɛnna de gilɔforo donsoba in fana ko ten tulonkɛ 200 jisumana donsoba den n'a ba k'a ye kulonkɛfɛnna tulonkɛ 200 k'a ye n'a ye ya denmisɛnninw bila ka na a ye bɛɛ dɛmɛ de kɛrɛnkɛrɛndugu an kɛrɛnkɛrɛndugu fɛn fɛn bɛ yan bi a bɛɛ n'an dɛmɛ sigi diya yɛrɛ lori
o tɛ fɛn to dɛ Bafilara da bɛɛ man kan wanda wula ma bɛn sini nɔgɔmadiya ni bila tomadiya ni ta tomadiya fufuku ja madiya tumakala tomadiya wɔkɔlɔ madiya deere ni tigɛ na madiya
n'a fɔ a diri ma k'a ye ɲɔ kɛ kolo kɔnɔ i k'a susu ko ni min ka ɲɔ sera ka goya k'ale b'a fɛ k'o y'a ɲa la musokɔrɔba kɛlen ka kolon kɔnɔ ɲɔ kɛ kolon kɔnɔ k'a susu k'a susu k'a susu k'a susu a ma se ka goya musokɔrɔni kolonna dɔ nalen ko a ye fɛnnin dɔ bila dɔ dɛ fɛn bilala a kɔnɔ a kɛlen kɔnɔ ke k'a goya piɲa hey foli kɛli min dira kɛrɛfɛ o fana b'a tɔ di yan a ye sɔgɔ foyi tɛ an da yan bi tisumana yan ni nisɔndiya ani bonya tɛ donc ka kuma na n b'a daminɛ an badenkɛ ma fɔlɔ n'o ye Dawuda di i ma sigilen han Dawuda Kulubali dusuba di a ye hakɛ to i ka ye n ba bɛ tigɛ yan a kelen pe a bɛna sogo faga wula kɔnɔ a bɛna minɛnkɛ faga a kelen bɛ se ka sogo doni da kun ka n'i da sigi yan ka kuru tigɛ n'a ye ni fafɛ tigɛ yan cɛbaden ni wolola i bɛ sa dusutulukɛ bɛna sigi o y'a fɔ k'a banni ni jɛnɛba tun ma se kɛnɛ kan an yɛrɛ tun bɛ nisɔngoya ala ka n'ala sɔsuma ye bɛɛ fɔ mɛri musa bɛɛ fɔ mɛri musa bɛɛ fɔ mɛri musa a fɛ tun bɛ yan a barika ye o tuma ninnu bɛɛ kɔnna an ɲa n tɛna n da se soforo arama ma ale tun b'i kalan an tɛ ma kɛ a kisɛ di sogo ko a faga ala tun y'o k'a ye dusuba den ko ten ale ni Mbappé ani Seba ani Mahamadu a ye de wula kɔnɔ taga ɲɔgɔn ni ko ni cɛ tɔgɔ fɔra yɔrɔ min na k'i kɛ mɔgɔ kɛ bɔ k'i k'i ɲɔgɔn tatu a ye sen kelen sɔrɔ ko ka minɛ ka di sɛnɛ la k'a minɛ ka na e ma ko sen fila o don ye fɔlɔ o di ye o bɔlen kɔ ye Madu yɛrɛ a den ni a mɔden a y'an tɛ n bolo fa la wuli la a den n'a mɔden nu kalan n bolo fa ko kana minɛ ka di karamɔgɔkɛ sɛnɛla ma k'a na a ye fa tɔgɔ dɔ tigɛ min kɛ k'a di ala ye a yɛrɛ na dɔrɔmɛ 200 la ko bana ye tiɲɛ de o don tiɲɛ de adamaden nu jugu si tɛ jɔn na ni bana tɛ i m'a ye tiɲɛ don ne kɔrɔfuru bɔlen dɔɔnin dɛ mɛ sen kelen nana a dɔn tiɲɛ sen kelen pe nin kɛri ko 3 a bɛ i yɛrɛ siyan dɔn yan dusu don an n'a mɔ belebeleba du ye an ɲɛ la an nimisi falen a ye ma solo sigilen ye kaba ni solo aw bɔra ka ɲɛnajɛ duman min lajɛ a sababuya ye Lala ni Habi den